Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Foli tɔni amodi an filɛbagaw ma yan fo u sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanama kalo dɔniya ko bi ye juma ye avril kalo tile 14 san 2023 aw bisimila ka flash info kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ Nations Unies secrétaire ka rapport kɔnɔna minnu tun bɛ a kɔnɔ Nations Unies secrétaire général ka rapport kɔnɔna a ye kuma kɛnɛ jamani ta ka ɲɛsin Mali jamana ma nka a yɛrɛ la k'a fɔ ko Mali armée kɔni ye baara caman de kɛ wa ko attaque ale ni mɔgɔ minnu tun bɛ ka kɛ caman de bɔra o la an bɛ waati min na i ko sisan a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Bankas Ɲoro Koro attaque dɔgɔyara yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Songolo n'ale bɛ ɲɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko basiki kɔni nalen don sabula Mali armée ale ye baara caman de kɛ yen yɔrɔ ninnu na nka kalo 6 kɔnɔna na bin kɛra muso 200 ani muso 30 o de kan wa MINUSMA yɛrɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u balilen don u ka baaraw kɛ sabula u ye misali ta u ka laɲini dɔw kan laɲini minnu tun y'o kɛ Mali gouvernement fɛ ko ka autorisation d'u ma ka u ka drone ale n'u ka avion olu munumunu Mali sanfɛla la u kun ye autorisation 1,000 ani 230 de kɛ nka Mali gouvernement y'u jɛ autorisation 300 ɲɔgɔn de la o kɔni kɛlen Mali ka lasigiden min Nations Unies kɔnɔna na n'ale tɔgɔ ko Isa Konfu a ka kuma kɔnɔna na a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko Mali ka laɲini tɛ ka MINUSMA ale bali a ka baaraw la a ka laseli kɔnɔna na a y'a yɛrɛ k'a fɔ tun ko MINUSMA ka kuma ninnu ni ye a ta ka lajɛ kɛ minnu sara la ko autorisation minnu dira u ma ko ye autorisation 75 hakɛ de ye wa ko Mali ye jamana ye jamana min bɛ kɛlɛ kɔnɔna na wa jamana min ka pankuru fana bɛ ka kɛlɛ kɛ a ye o de la ko ni yamaruya di jamana wɛrɛ ma ko a ka pankuru olu labaara ko bɛ se ka na ni gɛlɛya caman ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min ye MINUSMA ale yɛrɛ tagali ko ye ka bɔ Mali kɔnɔna na Isa Kunfuru ale kumana o fɛnɛ kan a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali gouvernement kɔni pɛrɛlen don ka lajɛli dɔ sigi sen kan walasa MINUSMA ale bɛ se ka taa cogo min na sabula ko MINUSMA ale ka baara Mali kɔnɔna na ko a ma Mali gouvernement ale ni maliyɛnw olu si nimisi wasa Mali gouvernement ale y'a laɲini Nations Unies fɛ ko Faransi ale kana kɛ Mali kumada ye Nations Unies ale kɛnɛ kan nka fo sisan Nations Unies ale kɔni ma kala bila ɲina ni ka bɛn ni nin kuma in ye. Kunnafoni wɛrɛ nasira la Mali énergie ale ye miliyari 45 o juru sɔrɔ sefa wari la ka bɔ BOAD n'o ye Banque africaine de développement ye a la k'a fɔ ko musaka in kɔni bɛna kɛ sababu ye ka courant di jamana kɔnɔdenw ma ani ka sɔrɔ ale yiriwa o waati kelen na courant tigɛli bɛ kɛ gɛlɛyaba ye sigidala mɔgɔw olu bolo mɔbutikaw ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan courant tigɛ ko kun ka marisi kalo tɛmɛnen o yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ni courant ale bɛ tila seware ale ni Mopti ni ɲɔgɔn cɛ Bajangarakaw fɛ yen nɔ dumunifɛn feerelaw ale ni soudeur olu y'a yira k'a fɔ k'u taara u bɛna nin ko in lahalaya bila minɛn min kɔnɔ jamana kɔrɔ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minɛn ka kin dɔw kɔnɔ olu bɛ se ka tile 3 bɔɲɔgɔnko kɛ dibi la courant tigɛ bɛ Mali kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ don jagokow la fo ka taa se jamana baarakɛyɔrɔ dɔw la. An bɛ taa ni kunnafoni ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ an ma an kunda Tunisie kan farafina subsaharien jamanaden caman kɔni kun bɔlen don k'u kunna duniya keleyatɔma Nations Unies jabala kan
Tunis. Nin tamanden ninnu caman bɛ gɛlɛya de kɔnɔna na kabini février kalo waati la ka kɛɲɛ n'u ka jamanakuntigi Kais Saied ale ka siya woloma kunnafoni dɔw ye. An bɛ taa Congo RDC duniya keleyatɔma Nations Unies ka bolofara min sigilen don denmisɛnw olu ka hakɛ kama UNICEF ko marsi kalo laban waati la ko denmisɛn sifin mɔgɔ 750 de bɛ yen nɔ minnu ka kalan olu kɔni binnen don gɛlɛyaw kɔnɔna na. Mali Kunnafoni TV direction commerciale ma bɛ aw ladɔnniya maa minnu bɛ n'aw bɛ fɛ aw ka feerefɛnw olu de ka lakodɔn walima aw ka cakɛda aw bɛ nɛgɛjuru sira o bama an ka écran sanfɛ. Mali Kunnafoni jamana lajɛbagaw nin bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ ko aw k'an bɛ tɛnɛ don kunnafoni kura olu kɛnɛ kan.